ne b'i fɛ wala ne b'i fɛ wala ni baro ngi bɛ ne fɛ I b'a fɛ i ye mun k'a ye musokɔrɔba iPhone san ka di yan ka tila tun ka waa fana di yan nɔ 5000 a ye iPhone de san ka d'e ma ka tila ka 5000 d'e ma awɔ Allahu Akbar ne ko iPhone yɛrɛ a bɛ joli la musokɔrɔba nin dɔgɔyalen kɔni ye 230 de o dɔgɔyalen 230 ye n denmuso woro ye joli ye 2000 ye musokɔrɔba a fɔ ne kun sera ka iPhone ko in to yen o 2000 ni bɛɛ tɛ wari mugu ye bolo wa woro sɔngɔ tɛ nin ye wa n'a kun sera ka n don woro la ka taa ka so o kun ka fisa wa bon o muso a t'a lajɛ sa k'aw ɲɛ yɛrɛ sa ne yɛrɛ bogotigima wagati mobile bɛɛ sanna ne ye moto sanna ne ye nɛgɛso sanna ne ye mais bi a dɔn a si m'an foro n'i b'i ɲɛ yɛlɛ i ɲɛ yɛlɛ ne taara tiɲɛ bebe b'a kala musokɔrɔba min fɔ a ye tiɲɛ fɔ wa ye tiɲɛ de fɔ dɛ non tiɲɛ na n'i bɛ muso fɛ sani ka iPhone ni wari d'a ma i kan ka na ni woro ye fɔlɔ mais ni sɛbɛnni bɛn n bɛ woro san y'a mɛn taa ni ne so kɔnɔ i y'a mɛn bebe ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka taga ni nin bilen taa n'a ye sisan n bɛ woro san y'a mɛn i bɛ woro san n bɛ woro i y'a san fɔ dɛ bebe n'i m'a fɔ n tɛ maga foyi la n'i m'a fɔ dɔrɔn n bɛ n'i ka fɛn non taa ni ne so mɛn n kan ka taa ci la quoi y'a mɛn awɔ n y'a mɛn